أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم أيها الإخوة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ala kana usong la kana wasa ala kala ba mun man angani ne ben ma ala ma diram juma ala ma shiram ala ka sahira dam ala sham lawba ya rabbi ana kan kisam yugo ba fam ala ma shiram ya rabbi la da haras ma qasam ala ka haras ma qul dawana ala hakil laskiri jawana ma ala kan nuwana ti jawana على كلام اللهم صل على محمد وسلم. كركات من ما سكن فين فوق ربنا عاشوا جرى واجبي جرى وقت السر جرى واجبي دي بس كي جرى دي باليا بيجار سيوتشي أبى بلو وله جرى دي باليا أني جنيا كل دبل بلو سما كل جماعة كنا رامك مام هوي نفلو تقول كأنه في ما كلنا نفلو دمسنا تعالى ما كربا تعالى سكجات بالغو يكون ده الوهم أدرم أنا تبالغو يكون ده أنا دمسني ميكا نفلو سرجع حكيم أدرم واجبي كجرابو جرا حكي جمعي سامو جرام كم سامو من يالجه جرام كمان جرام دوبي سام دوبي وابيسي مدوسو كم سامو dobe wa bi kono dobe wa kema ni mo sanan bo chura ta madam na wa bi segina o to ni ga bi bulu nasira wa kema wa bi segima amba wajibi ka na ya sangilin da falangi bulu itado ta wajibi ala ma na furo bo chura wa kema wa fulani kima duro da ala ta Allah fa fangile دمدين الشيطان اللي الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا. الشيطان اللي أو بعبري نفهم ده بقى كل جرب بيا فنداين أو تشوف بلا جمل على الفحشاء ويما جرب بلا فحشاء وده ما جوا فوي فحشاء وي ما جوا كلي فحشاء وجرب بلا فحشاء وي على بالله توي يفعل ni jaraba bai yafi mu ni jaraba abin da mun jire Allahu maghfiratan min fadlan usman tiyaba bulu kadima ako wallahu wasi'un alim ala daga hina kuma faralindo babun ibe jaraba ba kala wani ta baba abado be mo denga bulo ne do war doni to jaay ali arabo do mam se kisi na na fulo ndala ba ta ci be jaraba ni jene ya ba do ka jene no daga na fulo ta ci fiyo Allahu akbar bani te bandi ya kila anganamu ya fama zonti ta kasa shune ni wurte binna ye kurunte tojiro naye ni na fulo jira bokas ajaya alba abakende ya kala ko hasinu amwalakum bizakati ya kana mulo do sin sama ni jira bodo na fulo do sin sama zani ne fen ma ke abalkini ma na fulo kinya go do ni ndo ni ya la kasta hake bwa ala ay layru ta biga na fulo tamaye Allahu akbar. Basa nima alaka hage bo maglo bulo to min ga ngabo mo bo o ba na bo na o tuma min ga ga galo ngabo ba galo ngabo ni na la tabo min ba galo na o de da hage ma de o chama ni kadiji ma do ala sago o saga bara amma ja wakla amma kuma jaga amma anga jagai aiwa salama anga la jaga bo jara ala ma wajibi ya gwansande jaka te do ala bolo koy abe do adama dino ko na do na adama de bolo abe tla ke tanu ibi kama nyongo na e Allahu akbar abe do ma ala ba kala ma kiya bo ski abe banda bi ishila ka banda bi kan na fulo na jara ban na fulo na ni ya ta ka fen dan sanna ko ta namara ha iga ngolo trabo na abone ngaje yero takata ngolo do samuel ngolo nambara kala ku ka nambara ta e jara ni na fulo ni jara bola ka je ni ngolo ni samuel o ke nambara na nambara ala be nambara ma wala Allahu akbar
kai da dole ne dugu na marcha ma be abi imana ikana ko dugu jabo ka jeya ona ko dugu jabo yo dota kata dugu ko sanoy mun tara da wani dugu ko la ka so ya sani ga wani je ala ben namara bu ala ka dugu ko zinga di ma jeli Allahu akbar atuto fula fu ya jere fula wani do wani ko fu wani dugu ne ba to atuto fula ma na jira bo ka je ko sira ko dum se mi se ka jagabo awa bo dum se fitini ma wara be bulu ke be jagabo dum se ni to la bon hot ni ngal ni may parce que alako ولا توتوا السفهاء ايوه اموالكم التي جعل الله لكم قياما ايوه وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا وابتلوا اليتامى حتى اذا بلغوا النكاح فان انستم منهم رشدا فادفعوا اليهم اموالهم ولا تاكلوها اسرافا وبدارا ان يكبروا. الله اكبر. من كان غنيا فليستعفف من كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليه وكفى بالله حسيبا. الله أكبر. من قريب مين أيوه وأنا لا يعلم الدين ده من بدر الدين شو كاسا أمنا من يجين الدين من يجين لما كالدين أيوه ni mani ji mi nama bla de so ko bi muso do ni mani ji mi nama na la frao che fra wal macha ni muso wal muso fra ni mani ji mi na bla ni bunya do ro Allahu akbar ni balati ma ala fa ski ni na du ko kan do bon ka san wi labi abasa ni iwo do sa bi ni fo ka da ka do Allahu akbar. Bon avec ça nous ça nous tient avec une mission il est dans le chama solo là là avec toi avec dado il doit ça hacker de dilla dado moi je ne dois pas ko lo de la gaz que de là voilà et quand il m'a dans le solo il est dans le solo il est bien solo den fɔlɔ wolola filanan bɛna wolo tuma min ni sɛbɛnna k'i bɛ sa o don i sara ka bɛn den filanan ninnu wololi ma i sara ka wari to o wari min bɛ yen o tɔgɔ ye sa ko tiɲɛ o tiɲɛ de bɛ tila n'i sara den maa si balo t'i kan tun muso den maa si balo t'i kan dɛ n'adamaden sara a bɛ se ka nafolo min to aka shuku musaka de bɛ b'o la fɔlɔ n'o banna a ye wasiya min kɛ o bɛ bɔ a la a ye nin bɛ karisa ma n'o banna juru minnu b'a kan na olu bɛ sara ni ninnu sarala ka ban ni wari tɔ tora o bɛ kɛ tiɲɛ ye masi balo t'i kan ni sara don bɛ na n'a ye mɔgɔw ja tile 3 o k'i ka nafolo bɔ k'a tila muso bɛna n'a sɔrɔ den min fɛ muso kun yɔrɔ ye sumuni ye sumuni min bɛ di muso ma a bɛ balo de la a balo tɛ sabagatɔ kan n'a sɔrɔ i fa bɛ yen n'i ba bɛ yen denw bɛ yen den cɛman ani den musoman n'o bɛ yen o bɛ tila wɔɔrɔnan ni fa ni ba ma u ka balo la u balo tɛ nafolo tɔ in na bilen a tɔ bɛna tila denw ni ɲɔgɔn cɛ ni nafolo bilara den cɛmanw bɛ yen a n'a musomanw cɛmanw ta bɛ kɛ fila ye nka musomanw tɛ kɛ kelen bɛɛ ta bɛ d'i ma bɛɛ bɛ balo i ka nafolo de la i ka tiɲɛ de la k'i balo k'i mɔkɛ kan i balo k'i muso kan i balo k'i yɛrɛ ka nafolo de kan ولذلك الوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم رضاعته وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف النفس الا وسعها ولا تضار والدة بولدها ولا مولود بولده وعلى الوارث مثل ذلك. من
muso bɛ n'a jiginna ni bɛɛ bɛ wa sariya y'a ɲini ba fɛ a ka sin d'a den ma a bɛ ɲini yɛrɛ fɛ i ka i den don a k'a ba sin min sariti n'a ba tɛ muso balima ye muso balima ko kana sɔn muso balima ka sin di den ma sariya de ko ten ayiwa kana sɔn muso balima ka sin di den ma an bɛna ala ka taa di muso kelen dɔ ma i k'o sara o ka sin d'a ma i b'o tigilama sara o bɛ taa kɛ ni fatura muso kɔnɔma don n'a jiginna den balo tiɲɛ min bɛ tila den bɛ bala ka tiɲɛ dilan ni ba sɔnna ka sin d'a ma a bɛ sin bɛ sira minɛ a yɛrɛ den o de bɛna n'a ko wale ni wale tɛ muso da kɛ tiɲɛ tɛ dɔn den den bo ye ni fa bɛ fa de bɛ den ka sin sara di ni fa ntanyana den yɛrɛ ye wari min sɔrɔ tiɲɛ la a ka balo b'o de la o de kosɔn hɔrɔnya gɛlɛya o de kosɔn ala ta masiya kuma da i fa sara ka wari to i balo la masiya kunna ne de y'i balo n'a sɔrɔ i fa ye wari min to i balo ma balo ala ye nafolo min kɛ i garisigɛ in balo de la i b'o de fa ye ala ka kuma ka kunna da bon o yɛrɛ o fa sara ka o denw kɛ fa in sara ka wari don e y'o wari fiyɛ ka tila mun kana k'i bɛna den kunna da ko e de y'o balo i m'a balo dɛ e balola ka nafolo de la aw jɛra k'a dun ɲɔgɔn fɛ ayiwa fɔlɔ ko k'a bɛ nebila musa kunna da a ko ale tun bɛ ka fini na wale ولبثت فينا من عمرك سنين فعلتك التي فعلت وانت من الكافرين ايوه ابوتا انما لا مواضع indin ran lama an lama wasu wannan isi gidan church sanjete la ne da tika bara ni ya aiwa akwai wa an tabdal kafirina ka da yake fitri wala jubai fir'auna ne bin musa sama ka da yake fitri wala jubai Allahu akbar annabi musa ko fa haitu haiyan wa ana min al-baran yi bara ni ko ni ke mo ke tinu aso min fille ala ya doni min biya be mun to do ka fatima den ni ka gan tangani duk ta do do wani bin walla tika da fami din ma ski ai to Allah ko ba hada min amal shaytan innahu adun mubin ko ne shi daga barabe أقول فرعون أقول فرعون منكم أقول يقول لوني لما خفتكم فانظرنوني بيقولوا وهذا لي ربي حكما وتقول إنكم يسوع من أقولكم المجد في أبوي سمرة وتقول لي من أبين أبوي يقول لي من يدري بني جيت ما تاني أنا دساي إيه بني كي كتاب بقولنا سر دوني شيء ولا بني يا مولاي في مسألة بيبقى بتيجي سن بتيجي على بتاعه إذا بيجي على بتمر بيجي على سلا فرعون أقول موسى ما فرقت منكم مو ولا لما تخفتكم من زمان ما عندي أقول فوالله بدي ربي من مما كي الدنيا ولا على من موسى أيني كده أقول وجيني قاعدين نبوا تمنوا عليا أيوة إذا كانوا يرفعوا كل بلوده كما بمن يقبل في الدنيا الشهدون أقول أنا بنت بني إسرائيل بني إسرائيل كانوا دقيقة جواني واللي بارك ينادي كان يكون ده ها لا حول ينادي كان يكون ده كله بني إسرائيل نك فسقوا بالله دي الشيء تلوني من نك قبيلة ديالنا مسكين يبقى سنة تلوني من نك قبيلة ديالنا ما قبيلة ديال أدلا يبقى سوبي منو أو ديال أدلا فيلم بيني كانوا ديال أدلا ما أنا نقول لك كان يكون ده بس جينا كولا أبغى شو بدنا جينا فيلم ما في ما نقول فيلم ما نتاخد أتكلم سيجي كنا كنا ناي بدين أنا يوم ذاك يوم نفع فاتورة أيوة ها جينا كلارا بين ولا كلامية bon ala ko ka dana manyini masokona أيوة nasa dana ma shite ka tama sabrato sana kassa ayre ni ge wasiye ka san na ne dalen dangan mun fasula dalen bodela أيوة na wari fele ni wala hakade ngolo ni hakade ntare ko di alama o
ye na ko classe bana ko di tay classe bana di tay milliard kema fila bi bolo mais kema sa lo ni sara kema dron ni tay to kema fila ti tay o ci da dum tay emi woni ni bana dron sere bi bolo bana ni ga warche ni bana mi to ba ma zani ga kana o bana ko ni am so furu shi ko baba c'est dobe wa ka ba ko ga chiala bo fu ka faroga shere ta so ni bana na ni so bla ibana ma do ni saro bana la ye so ni bla bani ga chiala tlawa la ni abdali ku ya atana ga chiala so parce que adama dinga ni jugo ya ka bo ala do ala bi fala do ni ma e ni no fa do ni mo ye ni se ben ko bla anye ni ko yi so blay bana ba to ni saro la ni sara aso muso nya ka di daski jena bana ni chawara afu ni sara muso ba ka kurun ta ni ski kin klaro la kan yoro me bon no na fu klara sa be bla bana mo bolo na dira mo ko ne ka sartai adira mo bi am la kalo na mais moi de ma cette légère ko ba tle ko non ma cette le ko non te bi sawore ma cette le ko non ni na bolo sero ma adira bo e tola ce qui fait na diri ma fankurai ni so shari'a ba ni daga sanya su ni sai ya so da falin jira da zo na so da falin jira ta ya hukuma e ba na san ni ma na wa kinan yi las wa kinan ya bla adidi ma bi sawara bi mondo ya so jira da wajibi ga jira wa kinan sai fa da so kan ya so sai ba wajibi ka ya da ba bon là non ni dem sa gabi na fu bolo sa shara ba ni fi ga barakala parce que ni barakala ni sa ya mana o be jara ta bwala sa wala mana ya ma o be jara ta bwala sa wala mana ya be jara ta bwala na te bara jara ba duka ba Allahu akbar ala ya ko sa man kana ni yan fa yastafi na fu bara ikra ma'ala ikra fanta ومن كان فقيرا ما سارها دين تبلو الدين نفلو ديما كي كان نفلو مبارا مبارا فليأكل بالمعروف معروف من والدك من مليون سبع ديما ولا مليون دورو ديما مبارا أتولى بك دليه نتولى سورلا أيوة تولى ما نسور تولى بتلا e bala ke baga ni na floche na o be na minga no ba se na de mezenga na volo bara to man be so ade klani ni na floche e denje menga wa ke na so wa bi duriya tai wa bi duriya tai e do e choi do do ke ba ke sabai kele na volo tai kele ni tai kele e bara ke baga tai o be ga ni volo Allahu akbar ni bara ke bon igas tomo hakem beso diga dunda ga dawmo idan sama wala indi kana sama war ay jaasiri na ba wala tatabaddalu al-khabitha bi-tayyib masara ka dinto ka sanunto sanin mondo ani sanin garfare sanin do do to sanin mai eki ka sanin jumanda ko yatima bin zai ka yatima de sanin manda ala ko kana juman fali manda Allahu akbar kuma fali ni man do ni nani wono do len ni yalke mina na volo ma be sen tola no ni chiet la rabbe mo otma adara ale tola sawre ni wono do ni wari be ta wajibi ala Allahu akbar o mo sawre do jira ko ma sera jira wajibi ala abe ni mo se baraka ala jira na ni kapa اللهم صل على سيدنا وعلى ال سيدنا محمد وسلم باب امنا باب منغا في زكاة العين سمن ورمنا كما من بلو ولا ايوه ولا حرفي يرى ما في في زكاة البنك هم ما في زكاة الاوراق ما في زكاة بيبلونا بني وري زكاة
jɛgɛ bɛ sanu de la jɛgɛ bɛ wari de la komi bangi wari min a bɛ bangiw kɔnɔ fɛn dɔ de kan fɛn dɔ de b'a a bɛ ka fɛn dɔ de représenter sanu min bɛ trésor la o bɛ bilalen bɛ bangi la maaw ka baara kɛ n'o ye mɔgɔ bɛ ka baara kɛ ni sanu biyɛn min ye a sanu bɛ yen dɛ o sanu hakɛ de baara bɛ ka kɛ n'o de ye o tuma jɛgɛ bɛ don biyɛn la o de kosɔn o tuma u b'a lajɛ garamu 100 bɛɛ san joli jɛgɛ bɛ wajibiya garamu 100 de la sanu ma jɛgɛ bɛ wajibiya wari bɛ dɔrɔmɛ 200 de la Allahu akbar jɛgɛ bɛ wajibiya wari bɛ dɔrɔmɛ 200 jɛgɛ bɛ wajibiya o de la o tuma jɛgɛ bɛ wajibiya wari bɛ dɔrɔmɛ 200 sariya b'a ɲini sa o warijɛ sɔngɔ biyɛn la o sanu sɔngɔ garamu 100 sɔngɔ biyɛn la jɛgɛ bɛ wajibiya o la o tuma ne bɛ ka sisan an bɛ wagati min na sisan an bɛ wagati dɔw kɛra ni dɔrɔmɛ 500 kun b'i bolo jɛgɛ kun wajibiyalen don hali 500 jɛgɛ kun wajibiyalen don sanu garamu bɛ tɛmɛ tama kan sanu garamu bɛ tɛmɛ tama kan kana sanu garamu kɛ dɔrɔmɛ tama 2 ni tanga ye kana bɔ la kana kɛ dɔrɔmɛ ye kana sanu garamu bɔ la ka kɛ dɔrɔmɛ 2 kana garamu bɔ la kana kɛ dɔrɔmɛ 5 ye kana garamu bɔ la ka kɛ dɔrɔmɛ 10 ye kana bɔ la kana kɛ dɔrɔmɛ 20 ye kana bɔ la kana kɛ dɔrɔmɛ 100 ye kana bɔ la kana kɛ 200 ye kana bɔ la kana kɛ 300 na ko kana se bi 900 walima 1000 tuma jɛgɛ bɛ taa cogo di komi biyɛn bɛ ka jasi sanu kɔni ka fanga b'a nɔrɔ wala harisi bon ani sɛnɛkɛɲɔ sanu ani wari ani sɛnɛkɛɲɔ jɛgɛ bɛ wajibiya o de la wal mashiyati ani sɔgɔnɔbagan saga ba misi ɲaamɛ ayiwa a tɛ sɛ la a tɛ fali la a tɛ so la a tɛ faliba la ni jɔn b'i bolo a tɛ jɔn na Allahu akbar a bɛ saga ba misi ɲaamɛ jɛgɛ bɛ wajibiya ninnu de la Allahu akbar wama ani fɛn min yakhruju fɛn min n'o bɛ bɔ min al-ma'adni dama kɔnɔ dama bɔta o ye jumɛn ye dama kɔnɔ bɔta sanu dama kɔnɔ bɔta warijɛ masa jama jɛgɛ tɛ jama na fo n'a feerela wari min bɛ sɔrɔ o de bɛna kɛ a jɛgɛ ye jɛgɛ bɛ bɔ la ayiwa wa zakatul ilmi an b'a dɛmɛ min na sanu ni wari jɛgɛ ayiwa wal harsi ani sɛnɛkɛ ɲɔ jɛgɛ wal mashiyati saga ni ba ni misi ni ɲaamɛ jɛgɛ ayiwa faridatun a bɛɛ bɛ silamɛkɛ kɛ kelen bɛɛ kan ayiwa farida wajibi do dɛ seli ye farida yi kan cogo min ninnu jɛgɛ bɔlen ye farida yi kan yasa hakɛ dɔ de bɛ yen n'a sɔrɔ u b'a fɔ ko nisaabu n'a sera o ma jɛgɛ de bɛ wajibi n'a ma se nisaabu ma jɛgɛ t'i kan كما يشهد بذلك قوله تعالى ala yɛrɛ ka kɔrɔfɔ b'o yira خذ من أموالهم amma suratu tawbati ko khul ako kɛra khul naniya أيوة من أموالهم misilamaw ka nafolow la sadaka min a la تطهرهم la saniya وتزكيهم la jɛya biha n'o ye salli alayhim ka duwawu ye أيوة a ko inna salawatika o kɛra ka duwawu sakarin lahum o ye hakililasigi de y'o ye n'i bɛ jala bɔ ala ka duwawu الله أكبر وفي الخبر ala hadisa la من تصدق ala kira ko ni maa min ye saraka bɔ بكسب طيب ni ba i y'a bɔ baara fɛn na baara min ye baara sanuman ye أيوة ala ni jaga b'o la نعم ولا يقبل الله إلا طيبا baara min ye masa min a tɛ foyi minɛ maa bolo fo fɛn sanuman ni fɛn min ka sanu a b'o de minɛ fɛn ma sanu ale t'o minɛ أيوة كان a ko i ye saraka bɔ min kɛ كأنما يضوك في كف الرحمن a bɛ komi i ye fɛn min ta ni sanu do o y'a da rahman tigɛ kɔnɔ ni wari do o y'a da rahman masa tigɛ kɔnɔ ni ɲɔ do o a bɛ komi i y'a da rahman masa tigɛ kɔnɔ ni saga do o a bɛ komi i y'a da rahman masa tigɛ kɔnɔ يربيها له ala b'a lamu a tigi la min a ma n'a ye
kama yubi ahadukum falwahu ha komi ibi ka so de mi la mo chugo mi falwa de so yi siza ma ka so jigina so ke ni mani ya jariye itara so de ni nza kana nae so de ni asili ne bolo la be ni odama be bindama be jidama ibako ka jeya yara nae ka ndim mange nae ababuya ababuya o kana se be kala dala ka yere ibi yela ka ababu jonto maniye ibo ko chubi la dolo kile na be lamo ala bolo chubi la Mungkin dia kaya biski. Dia kaya beli. Dia dorong kelem dalam ala bulucu. Allahu Akbar. Dalla ala fardiyatiha. Oba ne abiyesa wajira farda. Kan kuma ba yira ko farda do. Ne ya farda ya yira. Aywa. Al-kitab Qur'an ya yira. Wa sunnah. An ala hadithu. Wal ijma' Al-bidon bawo karbenya. Selain من سبب مبارك القرآن وأحاديث الرسول وإجماع أئمة المسلمين إجماع علماء المسلمين سلام الدين باو من بفهم منك بفرع شرعي دوكا وفرضت وأنا ما جرا لا في إسلام ما يبدو من يومي سلام من فرفرنا لا إله إلا الله محمد رسول الله إنه فرفرنا مولي وقت الجنة مثلا ما تو أنا ما دومي أنا سلبي أنا من يوم في وتفرد سريع أنا سلبي أنا أقول النافلة سريع والنافلة جميلة والحسين أنا من يوم في سكني إلى على الكلام لا إله إلا الله محمد رسول الله ديراما سوالك لكن ولو لا دون تنه ولو أكلت ما dirama yoro mi sey na jibu jigina kila be kulumi yo yenje wal nuru kulumi aywa kulu jamban ni ko wa du ma kata e dona ko na ma dona ko basi bachiri dona ko ya ba samu tumara o dona ko no ba wala sillaka musul hawa o dona ko no ya abikaru dona ko no ya ba ani amma da gurgu na yalla ka ta da kulun wani na da miri ya mi ne tito ya yi sai ka tuga ta yawa miski ba sai bi ijar mi ni irma ana fara ku ta da wani na kulun wani wana ni fudo ta lo be che kena be wani jiu takata na sa ka ta siye bo so me tara sa me o chawbe ala kana kumtai abita kuma fendo de kumani ala che ma to do ni ala ni kira ina teski on se ga fa fura Allahu ala ya fendo kan fela ni subhana ta dola fendo kan falas ustaz sagara Mustafa ida ta dola fendo kan fanimella ustaz sagara ta dola ni ngi chuyi ala bula da mabbi nala yidare so ni tan ni ma ko ma tuni ni alwali na cha shi bula wani tarati ni ta fikrin da takle ma cha shi ya tara ina ko ala bula tara ko na ba masabi ya do kira bo ya da atura inda sa la ilaha illallah muhammadur rasulullah na adama sumul ketana wulum la jana aso sumul ko to yoro maso sumar koto ya fara Allahu akbar sai jiro jina kila ke na yaro a jina kai sai ga dokulo gushi ko kuma na gushi ya ku samu ɗin da ba yare da rawo jibe wallahi jibe ala bulo rabbe an ga masliye ma na jabi jibo san da sa na min da sangiye o masalu na binda abu ji shuranga sa min da sangiye sai jiri sai ga gurgu ai ku sharo ji pora minga andan sai ji subare na ajire na ga treko shinya saba treko sai ne guri kira da ka laje na ni da kuma fi ma charon be heru bita ku da ni na do bi ni on fara na jomba do ni ba bara mi ga si ka laje
ima ye denmisɛn keko fa t'a kalan baara la ba t'a kalan a b'a ta fa nɔfɛ a b'a ta baara nɔfɛ n'i ye min k'a ɲɛna tɛ bɔ a kɔnɔ n'a kɔrɔba bɛ o don ne ye n fa ye a ba ka ɲɛ ala y'o di adamaden dama kira y'i se k'a lajɛ a tilara ala kira yɛrɛ sirigi ta kira ka maa ala dege ala bato baara la nin don Jibril don a ye sirigi ta i bɛ sirigi ta cogo min na dɛ i tɛgɛ fila ko ka ji di nun da a kucukucu ka ji di nun na ka ɲɛ da ko ka tɛgɛ fila ko ka na nɔgɔ la ka kunkolo salo ka taa kɔfɛ ka salo ka jigin ka kilo fila fara a kɔ ka na a sɔgɔn na ko o jɔsi k'i sen ko sen n'a jigin ye nin de kɛ ala kɛra ɲɛna silamɛya don fɔlɔ kɛra y'o de ladege ji tun bɛ kelen min ka seliji banna yɔrɔ min kɔ ji tun na yen kɛra misiri ye kɔrɔ ha e de bɛ sigi ko fini min bɛ fana ko bɔgɔ bɛ na yen nɔ o tɛ yen bɔgɔti e ye bɔgɔ ye n'o fara de bɛ yen a jara o yɔrɔ bɛɛ a tilala dɔw ji jara o yɔrɔ bɛɛ o ka baara banna mɔti ka baara banna ala ko bɛ ten nin minisɛri min tun b'a sɛbɛn o ka baara bɛna a wulila k'i jɔ o kɛra ka taa nɔfɛ kira y'i jɔ a kɛrɛfɛ a ye arakan fila siri ni ala kira ye nin don o tuma o bɛ ɲininkali o ko kira sirila maa jeli kɔfɛ a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ i b'a fɔ malikɛ o ye misiri fɔlɔ kɛ adamaden kɔlen o ye Seydina Abubakari ye o sirila n'a ye adamaden filanan o ye Abdurahmani bun Awf ye Abdurahmani bun Awf ta sɔrɔ cogo di don la selilɛri sera yɔrɔ na lɛri sera selilɛri sera ale kɛra baara dɔ bila k'i ɲɛsin seli ma a t'a fɛ seli waati ka tɛmɛ waati korona a bɛ baara dɔ k'a la kɛ k'u ma k'u ka taa seli k'a bɛ na k'u ka taa seli a taa seli u nana sababu ko Abdurahmani bun Awf ka bila ɲɛ ka seli Abdurahmani bun Awf bilara a ye Alahu akibar dɔrɔn kira tilara ka ban la kira nana parce que bɛ kelen nin f'i ye maa dɔw bɛ yen hali n'olu wulila k'u bɛna misiri la seli la n'o y'a sɔrɔ misilamɔgɔw o seli la u bɛ segin ka taa u ka so awɔ ko seli baasi hakikatan o man ɲi o i wulila min kama i wulila misiri min kama o ka fisa i ka sokɔnɔna ye seli la salamu bila ala ka bara wa anna al-masajida man lillahi dalo ka liman ya ala ko fi buyutin adina Allah man turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil-ghuduwwi wal-asal rijalun la tulhihim tijaratu wa la bay'un Allah miski muslim wala ka ala jontum halaka bitike kono saningalaw bi ba ko ne la seli wati sera ay ta misir bala bina ko datu ka ta seli ta misir la ka ta seli ana klara bina ay mo la do fi da saningero shi ala bu ko rubla wa marabi ma ka fere fe ne sama soro ta ba soro ma ta soro e ta ba soro bari yi ka fere fe tu ala ko so yada ismi adami ha ma to ba ko de do ni na to misila mo da sele misila ni mo sela ni sela ma so ma se ga so inna sele misila mo sela ko baradi min di woni be ni mo ya ta ki da darla ya ta ki sunoy darla sai maji so jura ka sai ta darla ya fa mi inna na bala ko do la yo fa sani ki sai o darla ni darla bu la krasi yo na fa ala ka so ta sai shi ne min bai kai dawe ala ka ma so sai ka so ana na ka dun ne fa annabi Abdurahmani fure sidi ke kuma kira ba ka ciwo mi ataro ko kira mi ataro ba da in ku yi na ka sujudun ya fen be nya na sai ai salam la ran ala ka da ka duwa ga yi ake leme da to ga an ga ciwo me ta inda ya ciwo yi wannan ba mun do ta gare aiwa la ilaha illa no war tribu ko fa ko sile ke ganya what you do ko ne biare wa no na inja ni ne na mi je kana bre mambo oni
Abdurrahman tɛ kelen ye dɛ kira ye dugawu Abdurrahman ye o de y'a ta ye diɲɛ bɛɛ dan wari la kira ka dugawu kosɔn nin don seli de fɔlɔ dira ala bɔra fɔlɔ de dira masa nafila seli farala a kan o de bɛ sara a nana hadisul qudsi la ko la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta ahabbahu ne ka jɔn dɔw la ma dɔn ni nafilaw ye n'a fɔra nafila fɛn kelen tɛ ko to fo n ka taa k'i fɛ ya rabbi ala ma kɛra an fɛ bon la ilaha illa muhammadu rasulullah ala kɛra bɔra n'o de ye a nana kan fila ye a nana so a y'o de fɔ an ma Hadija ye y'o kɛ yɔrɔ la ala kɛra nɔfɛ Seydina Jibril sirila ni kira ye kira nana kira fɛnɛ sirila n'an ma Hadija ye ni cɛ saba de fɔlɔ sirila min bɛ yen dugukolo kan bɛɛ ɲɛ silamɛya kɔnɔ ma nabila Ibrahima ka seli cogo fɔ ma Musa ta fɔ ma Isa ta fɔ ni silamɛya kɔnɔ ni maa saba de fɔ Seydina Jibril Muhammadu Rasulullah Ummu Hadija Seydina Ali de nana sɔrɔ sa seli la ale ye min ye a bɛ ka seli n'a ma Hadija ye Seydina Ali y'a ye min kɛ Seydina Ali y'i jɔ nin ye ko kura ye nkɔrɔkɛ nin ye ko kura ye nkɔrɔkɛ kɔni ma deli ka min ye nin ye silamɛya di don fɔlɔ y'a ma kira ye salamu don nin kɛra tarata don nana ntɛnɛn ka seli tarata lɛri sera mun bɛ ka seli ale ninnu sɔrɔ k'i jɔ k'u lajɛ a ma taa dɛ dɔw de bɛ girin ka seli a y'i jɔ o de ka ɲi ni maa ye fɛn k'i yɛrɛ i t'a dɔn i bɛ n'a tilara i b'a ɲininka salamu bila ale min kɛ ala kɛra y'a wele a ko a kɛra de a ko nin cogo kura ye dɛ ko n bɔra nin de ye ko kilo la ala ye nin de di yan la ilaha illallah fa ye Muhammadu Rasulullah fɔ a ko seli min filɛ nin n'a nin de ye ni ne don ni tɛ don i k'an kɔ sutura kana fɛn maa ye ayiwa i k'an kɔ sutura i kana fɛn maa ye kira bɛ a bɛ ka nin seli min kɛ farila seli tɛ nafila kun don nafila la ɲini nin kɛ nafila dogo farida ye k'o bɛɛ kɛnɛ kan ayiwa o de kosɔn n'i bɛna misiri la i bɛ da fɛ ka na nafila misiri la o seli i ka so fɔlɔ n'i nana ka tahiyatul masjid kɛ n'i y'o kɛ o tuma i ka alimami makɔnɔ a ka seli walima hadisa min fɔlen bɛ seli fana ɲɛ ala kan fila walima ala kan naani o kɛ i k'i sigi ni seli fana banna i ka seli fana kɔfɛ ala kan fila walima ala kan naani ni min dan min ma o kɛ parce que hadisa fana min nana o la n'a tile kelen min jɛ i b'o kɛ lasara min nana tahiyatul masjid kɔfɛ misiri masjid fɔlɔ lasara la hadisa min nana ala kan fila seli walima i ka ala kan naani seli ayiwa ni n'a ɲɔgɔn n'a bɔra la nafila tɔ min seli a seli ka so n'i bɛ farida seli i ka bɔ kɛnɛma ayiwa n'i bɛ farida seli kana o kɛ sɔgɔma i bɛ bɔ kɛnɛma walima n'a sɔrɔ i ye yirido don i bɛɛ la nafila seli la n'i bɛna farida seli dɔrɔn i bɛ yirido bɔ i bɛɛ la ka seli jɔ mɔgɔw ka seli jɔ k'a mɛn o de kɔrɔ ye di i ka maaw si ka bɔ jiginni sɔrɔ ma ka fa bɛ se ka tɛ seli o bɛ yɛ n'o ye mun o b'a fɔ k'i bɛ seli i b'a fɔ k'i bɛ seli o ye kelen ye ni den y'i la a bɛ ne dege o ye tiɲɛ ye diɲɛ fɛn bɛɛ ko ne b'a la wa furu dati bɔn jaga nasa nin ye seli ye nin ye la ilaha illallah an tor'o de la fo ka na ka san kelen kɛ san tan kɛ san tan ni kelen san tan ni filanan san yɛlɛn kɛra san yɛlɛn kɛlen farida seli duuru di faridaya ala kɛra kan silamɛya di san tan ni kelen san tan ni filanan dɔw kɛra bɔn a y'o san tan ni filanan kɛ maga a bɔra maga ka na Madinɛ an y'o seli bila lasara ni fitini sabo ni sɔgɔma faridaya kan a nana Madinɛ tuma min n'a nana Madinɛ san kelen san fila Sunkalo na faridaya Sunkalo san fila o san fila na den kɔnɔ jɛgɛ faridayara a sɔrɔ silamɛya si bɛ san tan ani naani walima taa san tan ni duuru jɛgɛ faridaya o to
بعد زكاة الفطر زكاة الفطر بفور فرديرا يسرو كنا جلا يرف فينا فرديا زكاة الفطر ايوه مثل نجيب سمر بانا زكاة الفطر يوم بسمع على كلام حكيم هذا حكيم هذا أي ما بكودون كوجو ما كان من مرتشو منه أباني دون كوجو لا يفهم بلا من أمي مرة ودي حكيمي الله أكبر يا من كريسي كالاجي أون نالين كرادو ما شاء بيا ودونا أسر بلوك أنكله مواصلة من ما أون بلوبي أوتي أيوة مول باتانا أفيون باتانا من دو نيامة دملك كربان دمولي كتا ميتارا أجواد بتاعنا أبتا بلوسا كرناي أبتا تلوسا كرناي أدم أدم ما يفعله أبدا نوي نانا ولي بنا فيري مو بتو ديسا دو بني جو كالاجا أسيتوي سيب إيه يسا على يا فاي كواكا جرات الفتري واجبياكا مندون كودون mancha shirkiya mancha man gari misla bela man kan madina kala mancha bo yala je salama be ko be la mure kilin gile saw mun gile ne yalo zakatul fitri abe wajibiya madina ko mure mun be ko boni ne to tai parce que madina ka sumanin fem be mo tanye ala kala horma koso sallallahu alaihi wasallam saw ko be zakatul fitri usmanu na sadiba ka anya don kilo kilin ani garamu ke masegi akwa muma ni ba de ga bo fili ko la ma kilo flat suma tola lo gere itabala kala katife biga ma balotaye ma bidure ubita kilo ke masa ni betaye kilo flat ibo sa biga ma balotaye ma ke me ubita kilo ke ma flat sa avec du haut de Allah ni ok ala ko shidive si oui que ni ma kilo flaso pani ni pani ya kilo so nyola ika mo mo be ko pani aka suma gizuye shira tuku jira no ba o do ni ta bika oui dala ko so be donc c'est what me grade odo mimi sebiye ye suma ne ganzo mimi blasha msikina ma miye sigirilla miye onyekele malok suma ko di mama odo klaro kana sorla akeli tize ko dungo ba na kele se ga sigin ga nyekele ndunga ba parce que sigirilla ani abe sikilo kele ma on na kilo kele ma dondo na ba ye ايوه عشان تيجي جزء زكاة الفطر اللي فرّيها كدي فندامة ودو أبسل دو من نافو خلاص اللي معلا ولا فرقيا نوريدي ستادون الناس أي فندام رأي أي كلو بيجورو دام يمين من الموتى هذا كلا جي كلو بيجورو دام ما أبو وارد فيك كاسا وتاكل أبو أنا سوين وتاكلو إذا كلو بيجورو وارد تاكلو داما no kana bi sabana abita sura ta so sanjona ha bi ma be fa na ni parce que normaliste ibn afifi ko le to woni qur'an le to woni qur'an diga xorom dele ikaseka akali zakatar sil duma ikatanda ma to atesiri mala boni ni zakatar fitin abe bo ni ma fa bela ko mo lola bonyola ni dugu balo so chama ni abe bo abe bo ve no ba jara ni bo ve abe bo la do tay tamaro abe bo la do tay sabibi no ye rese jara abe bo la sharia ni sharia tu tay hiwa ni na dengo ale ko fa fora lo ko sandre ko kele ko jara
da fitin jira bai ni wasu wakati kile amma alkitabu Qur'ani ya ni fo fa ayatu ayaw de kathira ayaka chakoju min jira wajibi yara aywa minha ado me wa aqimu salata aw islamu ka sir jo wa atu zakata aga jaga di wa atiu rasul aga tu kira ko la'allakum turhamun ado na ina wala aywa ne so to nuru tay wa amma sunna amma hadisa fa hadithu sahihin مسلم البخاري حديثا من ناتي ايوه بني الاسلام هو اسلام يجو على 5 معنى على 5 دعايبه ايوه سما سندونك الى قوله وايتاء الزكاه حاجتي شهاده ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله واقام الصلاه وايتاء الزكاه نك جغدي ايوه يا جغدي لو من فرا كنو بالا وصوم رمضان سمر السنين وحج البيت لمن استطاع اليه سبيلا واما الاجماع دمو برميكا ايوه فقال القرافي قرافينا الله اتفقوا عليه بفعل له شهاب الدين القرافي دون مغبر الملك مدى المغرب أقول دون مغرب بناتا على وجوبها تقول جغاية واجبية فمن ولكن سمون جهدها مما من كل جغاية واجبية كل شيء فهو ولكن لما كافر نيانا كالتو يكافرين إلا أن يكون حديث أحد بالإسلام فانا سوسا مالو اتريب من القران الاسلامي هذا اما سلابا سياسه غاجه دونغلو ايوه اوتما وبكافر دي غوما من اوروني من دي فين دون غاسي با كونو جيل دي با كو اسلامي كونو اما سال بلو با فلو ايوه واما من اما مغمسا اقر مما يثبت لك بوجودها واجبيه وامتنع من ادائها هذه فانها تؤخذ منه كرها جو بجرب وشات الى كربلا داكما نمباي بدي يدو بلا كتابو نغا تشكما ها تكبر لا موكا السرك داك جرب على كتلبا افريغا ورتو ليبلو الله اكبر ما يمشي تو من شرع تو بو كسب شو جادو هذا هو المدرب بيعمل يقول كوكو akwa wani gaja bani foto ako foni kala na wala yele ni joka tala je ya danka afo nindo ni mo ke ka fanga banya ba ta ba era bada ayo da foni mutali kala na wakati sababu ka tuma sai da kinga sai jini jani na ni sai ya na ba flesa ni sama dona so ya mana ba so bo nda mana se ni ngudolo bora ba ko ni ba on yak mai on wo bla kata jara minella mutara fara nyongo bena mutara fara nyongo sala mun na na min mi ta fara nyongo kana jara do ma jagu yalla abita ka bena ko ga de do ma jagu yalla mun sa ka na marake Allahu akbar do ma min bla tari ni jara bi mo do ma jagu yalla mun sa na marake وإن بقتال الناس ولو يبو كلدي مو بنكادي كومي سيدنا ابو بكر كمين تاكا هاري دم هو سيغري كومي نافلو كنتا ساغري ني على كما ني رجال مو كلي الله اكبر وفرضيتها فرضيات على غير الانبياء انه يمكن ابو لدكا اتنا بماكا ولوجوبها 6 شروط سفي ورد مما جرى كو جرى واجبيه ابا في الليل سرا وشرط المنظمة الإسلام أفضل سلامة جابوا شرطية بناء على عدم خطاب الكفار بناء على أمين على ما كافروا فيه والملك أمين جرى واجبية نفهم إيكا مرادو أمر اللي بيبرو إتادو نفهم تاينا سانجلس ويجا مراكونا جرى واجبية لا ونصاب غافر أسان نسابنا
nisabi ni sara sara bi naani ma jara bɛ wajibiya nisabu ni misi sara bi saba ma jara bɛ wajibiya nisabu ni ɲaamɛ sara 5 ma jara bɛ wajibiya wa mururi al-hawl a k'a sɔrɔ san tɛmɛna a kan i t'a dɔn a ye san 1 kɛ i kelen tɔ la fi ghayri al-ma'din san 1 ko tɛ min na o ye damakɔnɔ fɛnw i ye dama sen i bɔra sanu kan n'a sanu bɔra yɔrɔ min kɔrɔ n'a sɔrɔ misabu dafara jara bɛ bɔ a la yɔrɔ bɛɛ san yɛlɛma t'o la o tɛmɛnen kɔfɛ san yɛlɛma tɛ n'i ye ci kɛ ni ɲɔ sɔrɔla san yɛlɛma t'o la san yɛlɛma t'o la ayi san yɛlɛma t'o la dɛ waati a ye misabu bɔ dɔrɔn jara bɛ bɔ yan wa maji'i sa'i ayiwa baganw t'a la a y'a fɔ jaraminɛ nana o y'a sharti أيوة jaraminɛ y'a sharti وعدم الدين في العين a k'a sɔrɔ kasa sanu ni wari a k'a to juru ci la masa sara ni sɛnɛkɛɲɔgɔn juru t'o bali dɛ hali n'a sɔrɔ jurumantigiw jɔlen bɛ i ka ni ɲɔ gosira ka ban u bɛna tila u ni ɲɔgɔn cɛ n'a gosira u bɛ taa bɔ a la n'a tɔ ka taa n'a ye ala ta ɲuman b'o la saga ni ba ni misi fana bɛ ten ni san yɛlɛma dɔrɔn i b'olu ta bɔ ala ka jara bɔlen kɔ n'a ye jurumantigiw jɔ k'a tɔ ta ka taa n'a ye o kɛra juru ni juru de b'i la sanu na juru b'i la wari la o de kosɔn b'i bolo la sisan 1,000,000 b'e bolo maa ka 1,000,000 juru b'i la jara t'i ka 1,000,000 in na juru y'a kun na كنتم sharti 6 don والمشهور min ye kɔrɔfɔ jɛlen ye خطاب الكفار ko kafiru yɛrɛ ko kuma kelen b'olu fɛ بفروع الشريعة ni sariya bolo bɛ yen o bɛ kuma kafiru fɛ n'o ye فيكون الإسلام شرطا o tuma silamɛya bɛ kɛ sharti ye في صحة الزكاة jɛgɛ yasahali la o ni kafiri y'a bɔ a ye fɛn kɔni bɔ masa yasahalen tɛ a bɛ bɛn أيوة n'a y'a bɔ ka di i b'a minɛ fila bɛ yen fila tɛ yen silamɛ tɛ n'a y'a jɛgɛ bɔ ka d'i ma ko jɛgɛ don i b'a minɛ ka ɲa i b'a dun ɲa la jɛlen don ala ma bɛrɛ sɔrɔ ala sera ala y'a si jɔ an bɛ kuma nin tɔ kan ani walawala kan lɛse an b'a fɔ rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin